Kakeni bi jumadon juin kalo kile muga ani woro femiye aywa aliun blenden be ni obebe aleka ntanyani ikaro kafo asam muga ani flama kalanso min togodalen be alela no ye mention de la paix ni ikaro kafo lakanaba tigilamaw uluka kalanyoro ye aywa ulukoni ye jereje kuluke bi ikaro kafo ka welewele madake kakeni o sam muga ani fla untanyani mi ikaro kafo muso tele mawtogola awa jabate aleni fatu fane ule mi sorogana angaje angola. El Haj Sheikh Kamara no kunye Aliyu Blondon Bey somaw ka lasigiden ye kene kan ale bora ka kuma ka be jama fo kerenkerenya la gouvernement mogo ani mawo mami ye deme nase ka nyeshin jekulu ma jien fantani nani befe Mbondo para sun clear kumbito Angola bina wele kakati mata projet wele kasi afo dogo akato ha kita ada tusi ngata ta un artiste alors à 20 € là ta tout fond 2 ou 3 jours je ferai tout ça on lit la bouda là ni bela kama même qui tamando après ça là jekulu yere nyema no ye Shaka Konate ale fana bora ka bonyama seginke ni cheba ima no ye Aliyu Blondon Bey ye Aliyu Blondon Bey la association Trotali ka samdan banan ban la aussi bakay Munila ay atawada la kasaka ni inchamake non seulement Mali parafinaï Sini karo fo sibiri do juin kalo kile muga ani wolonfla tama bolo dalembe jereje kulu fe abifo munuma ko convergence des forces républicaines ulu koni aywa tama buluda mi menake jamana ere karo kafo bolomba do kando e boulevard de l'indépendance u kanga nyon soro aywa ka keni nege kanyeta ani wati laje kunye femi ode ka jamana kundigi karo kafo ani aka fanga bunda ko kokoromadu Kakeni sibiri do juin kalo kile muga ani wolonfla ye femi jerejekulu min sigilembe no ye convergence des forces républicaines ulu mi nu yuka jerejekulu sigi ka nyonyi bado ke tratado juin kalo kile muga ani saba ka nyonyi folo boloda ni karakofo la jere folo alamsado juin kalo kile muga ani duru yoro minasa oye aywa palais des sports konona amdalai asi konona aywa o kene konona sa oye femi karakofo sibiri do o nyebla barawi o kene kono mi karo kafo abefo fami mako majorité présidentielle o mado kumbe ala katase nunu yere munu karo kafo wulika jo ka buluda kubena yira aywa maula no ye M5 RFP mawe ka yira kafo fami fanga koni atenyini bolon kono abenyini aywani aywa wotere olu koni mbena uka jamakulu labo fana ka yira kafo mi ye jamakule olu fana beseka o labo ko yira maula olu koni ka tabulu fami o de kafo jamana fanga bunda no ye institution ye kase ka olu kokoromado olu kana se ka bo unona min fana ye jamana kuntigi aywa nyinnembe mi M5 RFP moy olu ka layini konna na kafo fami ne jamana kuntigi ko aka walanseme olu fana ka layini do e kafo o kuma min folen fle ko o tibe wa ko o fana o tinanye mi laje inkene konna na lamsado mi ke aywa jekulu mi ni krokfo blumba togola ale nyema Musa Timbine ale kumbe kene kono katase ale ka danga manani ma olu fana kumbe a kene kono na fwase asari anga ambarka wanima mi ministre Amadou Koitaye ale fana kumbe a kene kono na olu koni mbela jele kuma kan ye mi aywa ko ibeka ko atena fanga bla ko sabula ko jamana mawde sigila indi ama
ka kɛɲɛ ni sibiridon ye juin kalo tile 20 fɛn min ye ayiwa M5 RFP mɔgɔw yɛrɛ olu ka ɲɔgɔnlajɛ yɛrɛ o dugujɛ yɛrɛ ye min ye ayiwa majorité présidentielle ale maa kologɛlɛn damadama kɛrɛnkɛrɛnnenya na a ɲɛmaya bɛ maa min bolo n'o ye Dr Bokari Tireta ye olu kɔni ye hakilila sɔrɔ k'a fɔ min ye ayiwa ni maa kofɔlen ninnu ye an ka fɛɛrɛ kɛ ani u ka sigi ka kuma n'o ye M5 RFP mɔgɔw ye tuma min na u ye o welewelemada kɛ ayiwa min ye M5 RFP mɔgɔw ye ka kɛɲɛ ni tarata 2 juin kalo tile 23 ye ni maa kofɔlen ninnu sa n'o ye majorité présidentielle ye ni ale ɲɛmaya bɛ Bokari Tireta bolo karo k'a fɔ ka fara cɛ kologɛlɛn 30 ɲɔgɔnna kan ni olu bɛɛ lajɛlen bɛ jamanakuntigi a kɔkɔrɔdɔnbaw kofɔ olu ye fɛɛrɛ kɛ ka se M5 RFP a jabala la fɛn min hakilila falen ka na o kɛ olu fɛ ka yirula k'a fɔ fɛn min kɔni olu fɛ nin ko kɔni fura o ye sigikafɔ de u bɛ se ka sigikafɔ kɛ cogoya min na ka hakililaw falen ayiwa ka se ka bɛn kan kelen kan fɛn min M5 RFP mɔgɔw kɔni sa u n'olu ka hakilila falen kɔfɛ tarata 2 juin kalo tile 23 ayiwa u y'a yira k'a fɔ ko waati na nataw la fɛn min kɔni ye sigikafɔ wɛrɛw ye u na o boloda walasa bɛn bɛ se ka kɛ kow la cogoya min na ka kɛɲɛ ni dɔgɔkun tɛmɛnen ye min ye karo k'a fɔ ayiwa tintigilaka minnu bɛ taa kalan kɛ yɔrɔ min na n'o ye marakala kɔnɔna ye Segu ale marabolo kɔnɔna na laada b'a fɔ cogoya min na fɛn min ye ni maa kofɔlen ninnu ye ni u taara ayiwa karo k'a fɔ jaabiw bɔlen kɔfɛ n'u sera ayiwa yɔrɔ min na n'o bɛ wele ko formation kɛ yɔrɔ ni o ye karo k'a fɔ ayiwa kalan yɛrɛ bɛ taa kɛ yɔrɔ min n'o ye kɛlɛw taabolo ani ayiwa baaraw taabolo ye u selen kɔ ye fana sɛgɛsɛgɛli wɛrɛw bɛ boloda min ye o sɛgɛsɛgɛliw ye sa yanni baara yɛrɛ ka daminɛ min kɔni ye dɔgɔtɔrɔlakaw ye olu y'a yira k'a fɔ ni maa kofɔlen minnu bɛ ka sɛgɛsɛgɛ ayiwa musolaka 3 bɛ a la ayiwa olu kɔni sera yan ni garisɛgɛ ye n'o ye kɔnɔbara ye ayiwa garisɛgɛ ninnu bɛ kalo 2 jate la ayiwa fɛn min kɔni ye ni yamaruya min bɛ di olu ma kabiri kalandenw setɔ yan'u ka don kalanbulon kɔnɔna na ayiwa fɛn min kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw ye o bɛ boloda dɔgɔtɔrɔw fɛ k'a yira k'a fɔ ni ayiwa a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka baara in kɛ kɛnɛya yɛrɛ hukumu kɔnɔna na o sɛgɛsɛgɛli de nana i ka dɔn k'a fɔ ni musolaka 3 ka ayiwa garisɛgɛ ko fɔ kɔnɔbara ko ta fan fɛ tuma min na ni o jaabiw sera sanfɛmɔgɔw ma yirala k'a fɔ ni maa 3 kɔni olu sen bɔra ayiwa kalan na o tɛmɛnen kɔ fɛn min ye sɛgɛsɛgɛli wɛrɛ ye ka u ka minɛnw lajɛ ni fɛn minnu b'u kunna fɛn minnu ni kalan yɛrɛ tɛ taa ɲɔgɔn fɛ u tilala ka o baara boloda ayiwa fɛn min kɔni ye furaw ye a bɛ fɔ fɛn minnu ma ko pharmacie partenaire o yera maa dɔw kunna o bɛɛ lajɛlen minɛna ka taa se ayiwa farafin fura wɛrɛw ma ale ni minnu bɛ dumuniw labɛn ka na n'o ye basimugu ani fɛn wɛrɛw ye nin bɛɛ lajɛlen minɛna ka taa se u ka nɛgɛjuru baaraw ma n'o ye telefɔniw ye hali maa minnu bɛ taa ni subahana mansinw ye n'o ye ordinateur ye nin bɛɛ lajɛlen minɛna ka bila kɛrɛfɛ fɛn min kɔni ye ayiwa fɔ kalo 4 ayiwa baara kalan in n'o o banna tuma min na fɛn minnu ni olu ma tiɲɛ o na se ka segin u ma ayiwa fɛn min kɔni maa 3 kofɔlen ye olu kɔni sen bɔra kalan na nin waati na min ye Mali kɔnɔna ye coronavirus kunkanko kibaruya ka kɛɲɛ ni bi jumadon juin kalo tile 26 ye fɛn min ye maa 2,000 ani maa 39 olu de ye banakisɛ in sɔrɔ ayiwa a kɛra sababu ye ni maa min kɛnɛyara sa n'olu kun ye banakisɛ in sɔrɔ o ye maa 1,000 ani 383 olu de kun ye ayiwa banakisɛ in sɔrɔ ni u kɛnɛyara fɛn min kɔni kɛra i ka dɔn k'a fɔ bana in a kɛra maa minnu sata ye o kɔni ye ayiwa maa 113 ye Mali kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni banakisɛ min bɛ ka diɲɛma kamana gan nin waati na Senegali jamana kan olu jamanakuntigi ni o ye Macky Sall ye ale kɔni bilalen bɛ dɔgɔkun 2 kelenna bila la ayiwa fɛn min ye karo k'a fɔ o sababu bɔra min na o de k'a fɔ ani maa ye ɲɔgɔn ye kɔsa in na o tigilama ni coronavirus o tun bɛ o tigilama na kabiri o kunnafoni sɔrɔla a yirala k'a fɔ jamanakuntigi yɛrɛ n'o ye Macky Sall ye ayiwa a ka bila fɛn na n'o ye 14 n'o ye dɔgɔkun 2 ye ani maa tɛna dorogo ɲɔgɔn na hali n'a sɔrɔ fɛn bɛ senna n'o ye confinement ye ayiwa k'a fɔ yɛrɛ maraso kɔnɔna ani maaw ka hakili to kow la min b'a to banakisɛ in a kana se ka jɛnsɛ ka yira k'a fɔ halisa banakisɛ in a ko bɛɛ senna ayiwa n'a y'a sɔrɔ hali jamanakuntigi yɛrɛ Macky Sall ni u ye fɛn k'a la fɔ fɛn min ma ko test ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ banakisɛ in b'a la o kɔni y'a yira k'a fɔ ayiwa a bɛ fɔ fɛn min ma ko négatif o jaabi de dira k'a yira k'a fɔ banakisɛ in kɔni tɛ a la nka o n'a ta bɛɛ lajɛlen na ko jamanakuntigi kɔni a n'a bila yɛrɛ kelen
na fɔlɔ fo dɔgɔkun 2 jate ayiwa dɔgɔtɔrɔw ye jate min fɔ ni o ko kɔni tɛmɛna ka ban a n'a jate minɛ ka daminɛ ni arabado juin kalo tile 24 na san 2020 kɔrɔ k'a fɔ jamanakuntigi Macky Sall kɔni a na bila kelennabila la fɔlɔ fo dɔgɔkun 2 jate ayiwa fɛn min hali n'a sɔrɔ u ka couvre-feu ni jamana ka bɛrɛbɛrɛ kɔrɔ k'a fɔ ka taabolo kɔlɔsi ni o bɛ kɛ ka daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 23 la ka taa bila ayiwa fajiri wagati la o kɔni bɛ olu fɛ nin waati na ayiwa o n'a ta u ka dugumasiraw olu kɔni datugulen bɛ u ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ. Ntolati jɛkulu min bɛ ayiwa ngele jamana kan ni a bɛ wele ko Liverpool fɛn min ye karo k'a fɔ wagati min na ni ayiwa ntolaciw bɛɛ lajɛlen kun jɔlen don ka sababuya kɛ banakisɛ min bɛ senna kuma min na o kow nɔgɔyara dɔɔni ayiwa ni jateminɛ y'a yira k'a fɔ ntolaw bɛ se ka ci k'u hakili to ayiwa danfara dɔw la min ye karo o kɔnɔna na ayiwa kuma min na ni ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ cigila ngelew ka kɛnɛ kan min ye Liverpool ye sa ale kɛra ŋanaminɛŋana ye jateminɛ y'a yira k'a fɔ ko nin ye a san 30 Liverpool kɔni ale kun ma deli ka nin jɔyɔrɔ in sɔrɔ fɛn min ye ni alamisado juin kalo tile 25 ye ayiwa Chelsea dugu kɔnɔna na min kɔni Liverpool ye a ye ayiwa Manchester dasi n'o o ye fana ye ntolaci jɛkulu ye 2-1 min kɔni Liverpool ale kanubaw ye sa olu kɔni bɔra k'u ka nisɔndira yira fan bɛɛ lajɛlen fɛ min ye degeli karamɔgɔ ye n'o o ye ayiwa Pep Guardiola ale min bɛ Manchester ka degeli karamɔgɔya la nin waati na ale kɔni ko k'a fɔ ko fɛn min ye baara diya n ye ayiwa o de bɛ na ni karo k'a fɔ danfara o sigili ye. Pays-Bas jamana kɔnɔ nin waati na olu kɔni bɛna ayiwa dɛmɛdonɲɔgɔnya kɛ ka ɲɛsin pankulu jɛkulu ma min bɛ wele ko ayiwa Air France KLM ka kɛ ni jumado juin kalo tile 26 ye fɛn min ye ayiwa Pays-Bas jamana olu kɔni ye dɛmɛ labɔ min bɛ taa se miliyari 3 ani miliyɔn 400 bɔɲɔgɔnko ma euro wari la i ka dɔn k'a fɔ ka dɛmɛdonɲɔgɔnya ta k'o ɲɛsin pankulu jɛkulu ma min ye ayiwa Air France KLM o sababu ye mun ye min kɔni ye banakisɛ min bɛ senna nin waati na o kun ye degun min lase ayiwa nin pankulu jɛkulu ma ko nafolo in a bɔkun de ye ka se ka o degun ka caman ta ka bɔ o la ka fɛɛrɛ caman sɔrɔ o la i n'a fɔ jateminɛ kun y'a yira cogo min kabi marisi kalo tile 14 k'a fɔ ko bana min kun bɔlen filɛ nin ye fɛn min kɔni ye maa 1500 ka taa se maa 2000 ɲɔgɔn ma a na kɛ sababu ye ka olu ka baara tiɲɛ nin pankulu jɛkulu in na an ka nafolo mugu min bɔtɔ ye nin ko o na se ka kɛ sababu ye ka o ko fanga dɔgɔya nafolo kun fɔlɔ sa o kɔni bɛ kɛ miliyari 1 euro la o na di karo ka fɔ nin pankulu jɛkulu in ma a dɛmɛ kulu filanan sa o na kɛ miliyari 2 euro la ka taa se miliyɔn 400 ma ni nafolo mugu kɔni a bɛ sara karo ka fɔ wari min ye karo ka fɔ wari mara yɔrɔ o 11 fɛ a bɛ fɔ fɛn ma ko banki ni karo ka fɔ 3 yɛrɛ karo ka fɔ o bɛ ayiwa Pays-Bas yɛrɛ tɔgɔ la jamana kɔni ye nafolo mugu in karo k'a fɔ ka i jɔ a kɔkɔrɔla la. An balima muso tele filɛbagaw nin bɛ dansigi an ka kunnafoni na an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a k'an bɛn muso tele sanfɛ waati wɛrɛ inshallah.